Bi sibiri ye juye kalo tile 20 bafla ani 24 an minnu sɔgɔlen nɔ na Mali kunnafoni jabarani ka aw bisimila bakurubali kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ kunu jumadon juye kalo tile 19 san bafla ani 24 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ale bɔla ka audience o yɛrɛ kɔni kɛ Nations Unies ma ye n'u kun bɛɛ siralen n'u ka vice secrétaire général ni ale bɛ wele ko madame Amina J Mohamed kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun debayalen don kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale kɔkanko ministre Abdoulaye Diop ale kun bɛ kɛnɛ kan u yɛrɛ kɔni u datu kuma caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni lakana ye ale ni dumuniko o bɛ se ka basabati cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ kɔni u hakilinatɔ kɛ sɔrɔko la ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni an ka sifinnaka denmisɛnninw olu ka baara ko. Halisa an bɛ to an ka camancɛ fanga ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na kunu juma kelen na juye kalo tile 19 san bafla ani 24 an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka lancement officiel du processus de la digitalisation des moyens de paiement ko o yɛrɛ kɔni baaraw koloba kari ka papier yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya a yirala k'a fɔ e maa o maa ni i yɛrɛ kɔni mago bɛ carte d'identité la ni mago bɛ État ka fɛn o fɛn na k'i bɛ se k'a sara fɛn min yɛrɛ kɔni Move Money ale ni Max IT d'Orange Jimali k'i bɛ se k'a sara olu kan o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ tuguni ko ni baara yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni douane ani impôt la k'i yɛrɛ kun bɛ ka fɛn bɛɛ sara en ligne u y'a yira k'a fɔ ko hali ni fanga tigilamɔgɔ y'i minɛ infraction na k'i bɛ se k'a sara ni bɔlɔlɔ sira ninnu kan fɛn min yɛrɛ kɔni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ ni kɛnɛ in kan an ka jɛ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Foli bila gouvernement na ani an ka expert minnu ye nin baara sigi sen kan sabula da kan an bɛ ka kɛ laɲini min kama ka jamanadenw ka lafiya d'u ma u k'u sago sɔrɔ ka sɔrɔ u ma sɛgɛn nɛgɛjugu sira fɛ o baara in a tɛ taa jamanaden bɛɛ ka i cɛsiri o baara la sabula da kan a bɛ fɔ fɛn fila bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka fɛn mun najɔ diɲɛnatigɛ la n'a fɔlɔ n'a fɔ ma ko waati n'a fɔ ma temps ni dugu jɛra sisan mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ tile lajɔ ni dugu jɛra tile bɛ se su bɛ ko dugu jɛ tuguni donc mɔgɔ tɛ se ka jɔ cogo min na mɔgɔ tɛ se ka diɲɛnatigɛ fana taabolo jɔ ten cogo la ani yɛlɛmali n'a fɔ ma ko changement changement ye fɛn min ye mɔgɔ si de se t'a la soit i bɛ sɔn ka bɛn ni changement ye ou changement yɛrɛ bɛ i falen sabula da gɛlɛya de bɛ na ni changement caman ye donc a ka kan bi ni diɲɛnatigɛ taabolo lajɛ gɛlɛyaw bɛ sen na gɛlɛya caman bɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔna la donc gɛlɛya b'a to bɛɛ bɛ kɛ degun kɔnɔ donc mun kan ka jɔn bɛɛ ma bɛɛ k'i jija i bolokɔnɔfɛn i ka se k'o sɔrɔ mun b'a to i yɛrɛ bɛ se ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na o de y'a to a kan ka bi an bɛ contexte min kɔnɔna la bi a ka kan bi an ka sɔrɔ fɛnw an ka wari an ka se ka makarakara mun b'a to an ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na n'i y'a lajɛ degun bɛ fan bɛɛ laɲini bɛ fan bɛɛ nin wari minnu n'a sɔrɔ nin administration sira fɛ nɛgɛjuru sira fɛ a bɛ kɛ sababu ye mun b'a to an ka jamanadenw ka laɲini bɛ sabati an tɛ gulon jamana wɛrɛw la sabula da kan souvent mɔgɔ bɛ wari ɲini jamana wɛrɛ fɛ mun b'a to a bɛ se ka jamanadenw ka laɲini sabati cogo min na nin y'an bolokɔnɔfɛn de n'a ni minɛ ka ɲɛ a ka ca ala fɛ an ka togoladaw an ka région fo kana se Bamako ma maliyɛnw ka laɲini bɛ se ka sabati a ka kan bi bɛɛ k'i cɛsiri o la nin baara in n bɛ welewelekan bila an ka maire la mairie mɔgɔw la a baara tɛ taa olu kɔ k'olu ka cɛsiri ani u ka timinandiya an b'a ɲini u fɛ hali bi bɛɛ k'u cɛsiri mun b'a to nin an bɛna nin baara min daminɛ nin a ka se ka nɔbɔ don la an ka se k'a fɔ bi an ye se ka nin waleya nin baara kɛ n'a wari ye ka welewelekan fana bila an ka impôt mɔgɔw ma olu fana ka baara ye ka wari labɛn cogo min na u fana k'u cɛsiri mun b'a to nin baara bɛ se ka nɔbɔ cogo min na ani ka welewelekan fana bila an ka polisiw ma n b'u fo dan tɛ foli mun na sabula da kan u bɛ cɛsiri la polisiw bɛ fan bɛɛ bi Mali la u bɛ Bamako fo Kidali fo Totalité Agilok u bɛ fan bɛɛ u bɛ cɛsiri mun na k'u fo cɛsiri la ka tila ka welewelekan fana bila u ma hali bi an bɛɛ jigi b'u kan parce que nin baara fana tɛ se ka taa olu kɔ n'a ma diya u ye a baara tɛ ɲɛ hali bi an b'a ɲini u fɛ jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ a tɛ ka mɔgɔ woyoba a tɛ ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ a ka kan an bɛɛ de ka se ka an nimisiwasa sɔrɔ nin baara in na komi a fɔra ko jɛlenya baara don ni waati dɔ sera ministre des finances bɛ bɔ n'a sɔrɔ an ye kalo 3 kɛ kalo 4 kalo 5 kalo 6 a bɛ bɔ a b'a fɔ maliyɛndenw ɲɛna wari min sɔrɔla nin hukumu kɔnɔna la wari min se ka ci nɛgɛjuru sira fɛ ka agréé naissance ɲini ka fɛn ɲini carte d'identité ani
amuka la numero unke kasuko waru fima so ko na ko waru ko fo malo yina ba ay brada na ndoy ni malya ke de waru dal ko strafe ni na wari mbato malo na ka do ni na fa bala ni na fatala do bara ko ta gela ko ambi expert fo mununga chesiri na nindi ambe wulle ka fala malya be ma malya be jamana ko me jamana ko ka beka na mbato ni bara amsa kana to ko mena ye jamana ansa kata ni barako albi mi fulé le be tanti fulé mena la ka jamana basi Joué kalo kleta ani kele san bafla ani mwannan konnana Mamoudou Kasungeni ale ministre de la justice et des droits de l'homme ni ale ka bara beneno adamadonga hake ale ni kiri were koni ko nyene bolma ayira la kafo ale audience ba were koni boloda audience mi yere koni are koni kala ni Japon ale ambassadeur ayira la kafo Japon ambassadeur ale yere koni ni sonjala ko sebeni kene ka sababu yake ayere koni aka fudibla anita sibla ke kanyeshi anga fangati kala mokoma aka mandami were koni anga ba maliba o konnana are koni tagali kan kuna foni o ere koni blani keneka femi ere koni Mamoudou Kasunge ale ere fene koni ni sojala ko sebe anana wakati dama do minike anga ba maliba konnana aka akabaro ulu ere koni tagabulo nyana o okum de konnana uye fodi blani tasi blake kanyeshi nyoko mani wakati ni konnana sangani kalanko kunafonowe defo ale rezeta bola kunu jumadon joué kalo kletan konoto samba fla ani mukwannan konnana ayirala ka fo ko keme sarala ko mabina ni anine nani nyokoko ko ulu yere konwe defo ale soro femi yere kon la première nationale Mami yere koni ke la première nationale ya ayira la kafo ko ale flaneni abewele ko Sra Traoré kuna fonno olu yere koni ayira kafo ko ale yere koni 18,57 soro ko aflan nyoko ko o yere fene ke la 3e ni ale 18,15 soro ni yere koni ke la kuna wolo baye uka école soma o okumune konna na ministre de l'éducation nationale Dr Amadou Sy Savane ale yere koni bola kani ma sabanunu ko uwele ka ni soja ba boloda nu uye kene mi yere kanu ka u féliciter ko sebe uga chesiri la o temene ko fe an yere kon ba fo mamunu ni ulu yere kon ne defu sura ame fodi blani tasibla ke kanya shuma ko u felicitation mun yere ni ulu ma sura ame ala dele alaka u gere sege do ala sanwere abe wakati dama do bo anga ba maliba ale jiko kele ale no ko sebe kuna fonyo olu yere kon be ga bo ka ira ka fo ko ma ku were golo shi soma shepu ma olu ka orumina na jila ko orumina na jinu no yere kon be ka sega sababu e ka to ma obe sega bana ko ayere kon jido be ma faka ma do olu yere kon bola ka ira ka fo ko olu ka marabulu kon na ko jikuleri ko were kon changer no ka abe wakati dama do bo ko jinu no yere kon be nyeble no ko ali jinu no te ka sega mi were kon be ka wele ka o blaka di fanga tiklam were kon be ka wele ko o la se fanga tiklam ko ma wala sa nyebe sega soro ni jiko ina wa ira ka fo ko adamadia ale yere kon ka gele jiko Burukia Traoré ni ale anga ba maliba ale dongni dala bayni ayre kon sigoro kun beneno ko kanama na abe dogo kun damado o ere kon bo ale be fanga tikla mo ka bulu kan kunu juma don jouer kalo kletan ani kon to samba fla ani mukannan konnana ale ga avocat ayre kon bola ka kuma kando ulu ere kon bla munu konnana ni ayira ka fako burukia ale ere kon be ka bole ko o ere kon bla union européenne ma wala sa ube se ga deme o ere kon do ale maka aka kiriti ko onyana bo ka alabla Ameta gawukaw olu feno alamsadon joué kalo kleta ani shekitan bafla ani mukannan konnana olu yere koni nga dugu meri bola kawka marabolo ma obela jelemele kata kuna fonya dike ka sababu yake waira ka foku uga marabolo konnana ko ma yere koni be ka chodo siri chomunu yere ni olu yere koni beta fonya ka ngono na chomunu ni olu yere koni be ka essence ka o yere koni sama ko sebe ko soro jogo jugula ko ka kala tukuni kata o fere songo jogo songo kelemana o okum konnana meri ale yere koni fokuni ma ko o yere koni minena ni dantame wale na ku u kon be nyangeni taka atike segere ka sababu ya ko u yere koni mo la donia Ameta bagansi ka olu feno alamsa temene joué kalo kletan ani shege san bafla ani mukannani ayirala ka foko sanji bado o yere koni nana olu feno sanji mini o yere koni kela sababu ye ka to uyo olu ka senefen chaman chefem yere koni kabanu nyoye ko ji yere koni takalani olu chamai ayirala ka foko mashi o yere koni mabone ani na ko ga ko sanji ko o yere fene takalanu uga bagan chamai fem yere koni uga dugudon o yere koni be ka wole bla fanga tikla mo ma wala sa ube se ka demesoro
an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamanadenw olu yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka Burkinabe maa 173 ɲɔgɔn kɔ gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. O ko hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ko u ka jamanaden maa 173 ninnu ko u yɛrɛ kɔni bisimila ɲangolo ka dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni don ma. O tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna tila ka a ɲɛɲini fɛn min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to olu ka maa ninnu gɛnna ka bɔ Côte d'Ivoire. An bɛ taa Niger cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka CNSP Général la Abdraman Chani ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni walawala kunu jumadon juillet kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na. A yɛrɛ kɔni ye décret min yɛrɛ kɔni bila o de ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ kɔni baaraɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Faso AES jɛkulu olu yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Assimi Goïta ale ni capitaine Ibrahim Traoré ko a yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka olu kunna wolo. An bɛ taa Cameroun fɛn min yɛrɛ kɔni olu ka fédération min ni a bɛ wele ko volleyball a yirala k'a fɔ kabako ko b'a dɔn o yɛrɛ kɔni kɛla olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko musoman 5 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔla u ka volleyball yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko minnu yɛrɛ kɔni olu lasirilen don ko u si sanga ko o yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ san 18 kan. A yirala k'a fɔ ko ni musomanin minnu yɛrɛ kɔni lasirilen don ko fédération maa dɔ ko olu yɛrɛ de kɔni nɔ sɔrɔla la ko u yɛrɛ kɔni u nɛgɛ ko ni u yɛrɛ kɔni sɔnna olu ka fɔtaw ma ko u yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka u lase Jeux olympiques la ko nka ko nin wagati in na ni a yirala k'a fɔ ko olu lasirilen don ko olu yɛrɛ kɔni sen tɛna se ka taa ye Jeux olympiques la ko nka k'u bɛ tila k'a ɲangini o yɛrɛ kɔni da ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye fédération ye ko u sen bɛna bɔ o la pewu. U yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni volleyball yɛrɛ kɔni fédération kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka musoman kofɔta ninnu ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ fini minnu don ko olu yɛrɛ kɔni finiw suturalen tɛ kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni ka baarakɛtaw kama ko nka ko nin yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye k'a to ko u bɛna ladilikan caman sɔrɔ a kɔnɔna na ko k'a sababuya kɛ fɛn minnu yɛrɛ kɔni lasirila kɔni ko olu yɛrɛ kɔni si sen tɛna ye ni Jeux olympiques in na. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ segin ka na an ka ba Maliba ale kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen dusuma kasilen don kan ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya a yirala k'a fɔ an ka ba Maliba ale dɔnkilidalaba min bɛ yen nɔ Tumani Jabate ni ale dɔnnen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni a ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don kosɛbɛ kora fɔ ma. Kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla kunu jumadon juillet kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na ko Badamasa ale yɛrɛ kɔni ka wele sela ale ma enterrement o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ bi sibiri juillet kalo tile 20 san 2024 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 16 waati a ka famille na Tomikɔrɔ Bugu. An bɛ Ala deli Badane ma Ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Ni ne tun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔn na.